wala sun dilen be ka fa har madon kake ni mo min kembe ka son ala ye ka fo islam ya min fo ni bo hukumu kono ni ison ni bo ma tinyere la ire ni ala che ibina don sun ken no ya ifi ana gele ya ibodo ele ka kuma fo la ye tinye wal ma tinyete o yotuma mo min be na be sira sunye abe bulane ka darod la ayre la jaku ya la ka bano jaku ya si ayre ma ka fero tiga mo goso abe ka ayre ki si suma chumina wali ma suna be ka ken ka gele le annika akama da ni toro o tigla ma ba don ka ko ale bi ka islamani pa da kono ko tinyete ni an fa folo mo ka se ki yere don ikalima na be hakemina yere ko don o ya folo an fa flana o ye hala madin ka dajugo juma min be ala ni anu lu go nyona tuma be no ye kuma kan jugu fo anin nenni ngani ya jugu siri de ber jugu ke kuma langolon fo o jugu ya min be ni hala madin no lu dalen be sunna kundo ye akase ka yere kisho makalo kelen kono kan de nito ye hal naso nende kala jugu kundo ka kuma kan jugu to ye bara langolon ke akoto ye o de kama ala kala ko sunna sallallahu alaihi wasallam ako as-sawmu junnatun ko sunye tanganando ni dona kono ka ba ko ma dona ni ko kolon kece adona ini bara kolon kece fana na ko fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yafsuq fa in imru'un shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'imun koni sunye tanganande abido mo koni bara juune kuma kolonce koni mo min be sunna do min na ki kana kuma lankono fo ikana batra ko ke kana ala kutake ko hal min mo yine ni wali mo yikele ikana yere blatige be ki ka fo ko ne sunindo ika sunno o de ble nya ko kuma be ika do sun kan ka do ino o ko lankono kece ko tuma sunna ne ka hana ba de mbo ka jugu ya kono ka ba ka bara ce jugu kela ka samya ka se alama an fassara ne ko farko jaga koro ya ala yenne no ne madi halma doma akan yi ka hakanin da go ne mai na ko ke ala ni yoro ya kono o kama na wardi mai ba jaga bo na yi sandi mai ba jaga bo na yi bandi mai bi jaga bo ala na yi sinafendi ma ibi jaga bo ala o tuma farko kenya mun be sa na yo di islamama ki kenya fo ka se ka sun sidi ima atuma ikanga ala kan yoro do boy ka o kenya ne on ne mai na ikala ni yoro do bo ala on yoro mi mina bossan ka diala ma o yi bi kalkule min sun ki ka tle dumini ni ka tle fe jimi ko to ki ka dam ko to o be ka farko jaga ka di alama o de kama ibnu majah ya mafla abu hurairah ta ko ala kala sallallahu alaihi wasallam kulli shay'in zakatun wa zakatu al-jasadi as-sawm ala kala ko ni hadisi na ko fungo fin jaga do bala ko farko fa jaga o sunni alla fanna nina o yesa hama do yere farko ka se kan lafiya do soro kon na fem no be no be dumuni kan ka bara shuni tile san ka do tan kilen bela jelen kono ka se kan lafiya do soro o kan na kili segi soro anna kunno ye farko no min to ne be dumuni chayani dumuni fon chaya fe farko ka se ka sena ka yere soro o kama sunye fe nya be ken ya se mo ma fo amba ye bana do sabu era do tro be se ka dumuni ko yere bali mo ma o be se ka dumuni fana doya o be koro ye ken ya na sa do o be soro na le sirai ولكما الطبراني يا مفلا لك يا بابا صلى الله عليه وسلم كصوموا تصحوا أي صوم أبكنيا أبي فوجي لك أغزوا تغنموا وصوموا تصحوا أي كلك أنا غني مصر أكسو هنا نفر كلك يسر النفجرنا ويسا أبي شتنا بسلم إذا حدا مدينة كدو إلى كيبلا على كتا كيللا شتنا بوسرا من سرق سيم مغوما سوم بكسابو يكو سرين جرين شتنا bari dumuni man doya ka se hake o hakema farkulu billa fu ka se o hakema ala kuta fana billa fu mo godi sukuna ka se o hake dema o kuma koro ye ka fo fako jugu ani nema ko jugu de bina ala kuta yere diya mo songuna o dira ala kira ba sallallahu alaihi wasallam ako inna shaytana yajri min ibni adama majra dam fadayyaqu majariyahu bil ju'i ko shaytana be bole hala madina farkulu la ko mi joli be bole chugumina joli be se farkulu yero roma shaytana ka meri jugu be do hala madina ka se o roma ko ma shaytana ka bole islam no be hala madina farkulu la kangu lukuro ko girini kuma ni kuma ka ba be sabu ka shaytana yero jina ne sabu de kama hali mo min be ni lawa bara ko sebe musoko kanu bara la kira ko wuti la ma ka musofuru ko ngani mo min mase musofuru mushagala mase ka furu ke ako ti ma ka to ka su bari o su ne be sabu ka ka farkulu lawa ka dogo ala ko ma sunna kunyi ne yana fadoy o dira la kira sallallahu alaihi wasallam
أقول يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطيع فعليه بالصوم نمو من سيراسون فرو مشاغلة وكفروك نمو من مسؤولة وتمقاتي كتوكسون وباك الله ونغيا